respectueuse de l'environnement, idéale pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Octobre Rose ni o ye bonbana kɛlɛli kalo ye ko ale kurumokari baaraw sigira sen ka bin tɛnɛ octobre kalo tile wɔɔrɔ san 2025 place du cinquantenaire la mun bɔra o ko la anw ka ɲininikɛlaw olu bɛna caman ɲɛfɔ an ye ni kunnafoniya ni senfɛ. Tournoi UFOA U17 ni o ye farafina tilebiyanfan denmisɛnnin mun si ma tɛmɛ san 17 ka olu ka ɲɔgɔn bɛn ko o ndolanta fɔlɔ ko sigira sen ka Mali ani Libéria jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Mun bɔra o ko la Kajatu Bagayogo ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bin tɛnɛ octobre kalo tile wɔɔrɔ san 2025 an bɛna mun walawala aw ye sisan da in na. O kama an b'a fɔ k'aw bisimila Advance TV jabaraniso sanfɛla la tele min kɛlen don ka paraɲɛ caman bila ani teletɔw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ bi kunnafoniyaw daminɛ ni baaraba min bɛ senna ni waati na min ye anw ka Centre international de conférence de Bamako la ni o ye Conseil national de transition maaw ye olu ka session n'a bɛ wele ko session d'octobre yalima dɔw yɛrɛ ko session budgétaire. Ale wulikajɔw bɛ senna ni waati na k'aw ladɔnniya k'a fɔ tile 75 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na min ye wasaden ye u na hakilijagabɔw bɛɛ lajɛlen kɛ Mali sɔrɔ ye min ye a n'a musaka bɔta ye min ye ka taa se yɛlɛmaba mun kan ka don an ka sɔrɔ yɛlɛma walew la ka taa se min i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba mun bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ ni waati na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kurumokari in kɛnɛ kan min ye Niger jamana ale conseil consultatif de la refondation o ɲɛma ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa fara Burkina Faso ale président danga kan ni o ye assemblée législative de la transition du Burkina Faso ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ni sessionba in ale kɔni dayɛlɛ baaraw sigira sen kan bi wa a na to senna fɔ tile 75 bɔɲɔgɔnko. Kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni bin tɛnɛ octobre kalo tile wɔɔrɔ san 2025 min ye k'a dɔn k'a fɔ bonbana ale kɛlɛli kalo kurumokari baaraw sigira sen kan ni y'a campagne tako 4nan ye wa wulikajɔ ɲɛsinnen don wale min kan o de ye k'a yira k'a fɔ bonbana bɛ muso mun sɔrɔ n'a bɛ wele ko wolonugubo bana yalima min ye sin bonbana ye olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ jamana kɔnɔna na o wulikajɔw de bɛ sen na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni wulikajɔ ninnu k'a bɛna ɲɛsin Mali musow ma min ye npogotigini mun yɛrɛ si b'a daminɛ san 10 bɔɲɔgɔnko la ko olu bɛɛ lajɛlen na ye ni wulikajɔ kɔnɔna na. Asanso ale ye wulikajɔ kɛ ka fara Musa Ɲanka u ye mun sɔrɔ an ka jɛn an ka o lajɛ. Walasa ka muso ma 2,500,000 olu ni kisi wolonugubon ale ni sinbon bana ma sani san 2040 nata cɛ nin de ye campagne kɛrɛnkɛrɛnlen min sigira sen kan n'a bɛ wele ko Octobre Rose. Octobre Rose ale kɔni kɛlen don ka wulikajɔ kɔni bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni waati na cogo min na bana in ale bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka sigi kɔnɔna na. C'est une campagne qui mobilise d'abord. Campagne min don a bɛ muso miliyɔn 1 ɲɔgɔn de bisimila nin kalo kɔnɔ. O sen fɛ muso 20,000 bɔɲɔgɔnko de bɛna sɛgɛsɛgɛ sinbon ni wolonugubo ko la wa a bɛ kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ la. Pour faire face effectivement à la demande de dépistage. Walasa ka ni bana in kɛlɛ Mali ka fara diɲɛ jamana caman kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wulikajɔ la nin waati na wa min ye musojɛkulu ye ka taa fara partenaire technique et financier kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don ka layidu di ko u na u jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta ni bana kɛlɛ la. Grâce aux efforts du ministère de la santé an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya kow kan olu ye wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan walasa muso si kana tanya cancer bana sababu la. Aucune femme ne mourra faute d'information ou de soins adéquats.
kɛnɛya tigilamaw ni olu ye maa fɔlɔ ye mun bɛ wuli ka bana in kɔni kɛlɛ baaraw sigi sen kan olu fɛnɛ bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na nin waati na cogo min na hakilinaw ale ni fɛɛrɛ mun bɛ sen na yaasa ka se ka bana in kɔni kɛlɛ ka o sigi sen kan. Jamana ɲɛmɔgɔ minnu sɔnna octobre rose a daminɛna depuis 1990 mais Mali ɲɛ minɛ Mali ka san 4 nan de y'a ko la donc an farala diɲɛmɔgɔ kan ka mois d'octobre kɛ dépistage ani ka kunnafoni di mɔgɔw ma cancer in kan. Cancer in b'a to mɔgɔ caman de bɛ to a la ko bana kunbɛn a ka fisa ni bana furakɛ ye min fɛnɛ don mɔgɔ ka ladɔnniya bana na o de y'a to an ka objectif tɛ dɔwɛrɛ ye an y'a fɔ ɲinan campagne na fo muso miliyɔn 1 ɲɔgɔnna k'a dɔn cancer yɛrɛ ye mun ye n'olu y'a dɔn cancer ye min ye olu ka se k'a don mɔgɔw da dépistage ka kɛ mois d'octobre la a fɔra cogoya min na ni campagne bɛ kɛ fo 31 octobre mais hali ne campagne tɛ an ka centre de santé de référence bɛɛ la an ka dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn na dépistage ni fɛn ninnu bɛ se ka kɛ. Ni campagne 2025 ni a bɛ wele ko octobre rose ale kɔni bɛna kɛ waati min wulikajɔ caman bɛna kɛ ka sababu kɛ a n'a walankata ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma wa o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye npogotigininw ni si bɛ taa san 10 na ko olu bɛɛ lajɛlen na ye nin boloci in senfɛ o kama a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ boloda i kɛyɔrɔ la cogo min na min ye kɛnɛya tigilamaw ye i sen ka se ka ye olu ka bolociw la ka kɛ ni waati nataw ye. kunnafoni na sira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali ale ni N jamana diɲɛ makobatigiw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma dɔ sigi sen kan min bɛ tali kɛ sɔrɔ ale yiriwali la ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen bilana Mali chambre de commerce et d'industrie ale ka hukumu kɔnɔna na ni wulikajɔ ninnu senfɛ min an ka ɲininikɛla ye Mamadu Jalo ale taara ɲɛmada a ye mun sɔrɔ an ka jɛn ka o lajɛ. Confédération des industriels indiens ale ye Indiw ka faraɲɔgɔnkulu ye minnu bɛ baara kɛ ka se ka bayɛlɛmaliw kɛ ani sɔrɔ bosoni siraw kan. Olu ye taama kɛ ka na Mali jamana kɔnɔ n'u welela Mali chambre de commerce fɛ walasa u bɛ se ka na kumaɲɔgɔnya kɛ Mali makoba dilannaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka yiriwa siraw ni k'olu dayɛlɛ. Nin baara ninnu u bɛ tali kɛ diɲɛ hakilina kuraw fo ka taa se produit pharmaceutiques ani bolimafɛnkow ma o maa caman olu kun bɛ nin kɛnɛ kan minnu bɔra Hindu jamana kɔnɔ. Chambre du commerce maa ɲɛmaa mun kun bɛ nin kɛnɛ kan ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin hakilina ɲumanba ye ka da kan a bɛna kɛ sababu ye ka se k'a to a ma se i ka wuli ka taa Hindu jamana kan k'a fɔ i bɛ taa maaw ɲini maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ bayɛlɛmaliw kɛ olu yɛrɛ taamara ka na malidenw ni ka n'u olu kuma ɲɔgɔnya. Délégation Confédération indienne d'industrie n'o y'u ka industriels ye olu de nana a bɛ mɔgɔ 20 ni kɔ bɔ ka na pour que an ka hakili falen-falenw kɛ cogo min na an bɛ se ka bayɛlɛmani sabati ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sur le domaine de l'industrie taabolo kan jamana si tɛ se ka taa ɲɛfɛ n'i ma industrie kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana bi u ka laɲini ye de développement endogène an bɛ se an ka jamanaw fɛn bayɛlɛma cogo di hakili b'a la chambre de commerce ye forum kɛ Segu k'a jira an ka dugu bɛɛ potentialité mun b'u la an bɛ se k'olu bayɛlɛma cogo de k'u bayɛlɛma k'u exporter ka taa kɔfɛ un de yɔrɔ u bɛ technologie la u bɛ ɲɛfɛ kosɛbɛ u ye san sɔrɔ bayɛlɛmani la n'o ye industrie ye donc olu ka confédération des industries n'olu nana yan nɔ nin bɛɛ ye industriels ye ani jagokɛlaw b'a la donc i b'a dɔn jagokɛla filaw ye ɲɔgɔn sigira dɔrɔn a hakili ka falen-falen kɛ aw bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la donc an kɔni ka laɲini ye de jamana ka bayɛlɛma ka industrie don ba la an ka jamana kɔnɔ. Maa minnu kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan n'olu ye magobatigiw ye u y'a jira k'a fɔ nin hakilina ɲumanba ye ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ka se ka nɔgɔyaba don u ka baaraw tagabolo la. Forum c'est très intéressant parce que partenaires indiens de bɛ yan bon u n'u ka savoir u n'u ka dɔnniya de nana u n'u ka nafolow nana donc an n'u bɛ jɛ ka baara kɛ ni mɔgɔ min sera ka u bɛ domaine min na ni y'a sɔrɔ ani ka domaine bɛ ɲɔgɔn fɛ ça veut dire k'an bɛ se ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ machines b'a la usines b'a la par exemple ne bɛ évoluer chikɔlɔ de kan ne bɛ ka évoluer sésame ni chikɔlɔw ni bɛnɛw ni fɛnw plastique ni pharmaceutique ni fɛnw donc c'est très intéressant. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min ye yirali kɛra nin dunan ninnu na Mali jamana yɛrɛ a ka sɔrɔ fo ka taa se baarakɛ kɛnɛba minnu bɛ yan nɔ u bɛ se ka u hakili to minnu na cogo min na don n'a nataw la u fana ka kɛ maaw ye minnu bɛna sɔrɔ boso Mali jamana kɔnɔ. nin de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kungo kibaruw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ tournoi UFOA ni a bɛ farafina tilebiyanfan denmisɛnninw kofɔ mun si ma tɛmɛ san 17 kan olu ka ɲɔgɔnbɛn bɛ sen na nin waati na faso Mali la k'aw ladɔnniya k'a fɔ o de hukumu na Mali ale ni Libéria jamana ye ɲɔgɔn sɔrɔ ndolantan in kun cɛra
Mali ka sɛbɛya la 6 ani Kanangolo Kajatu Bagayogo ale tun b'a kɛnɛ k'a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. I n'a fɔ hakili jigi walen kɛrɛnkɛrɛnnen nin tolon kɔfɛlen min fana labɛnnen filɛ ban Maliba kɔnɔna na i n'a fɔ 2002 CAN hukumu kɔnɔna na Mali ale ni Libéria de kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan kun fɔlɔw la. Ne ni ɲɔgɔn sɔrɔ in tagala an bɛ ka fɔ k'an don minɛ ko bi Mali ye vice champion ye ka d'a ka Sénégal le jɔnjɔn t'a fɛ o la Dɛmɛ Mamadu Traoré ka denmisɛnninw kɔni ma ko bila da girinda la. Ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ dɔrɔn u bɛ wulikajɔ kɛ ka taa celu fɔlɔ sɔrɔ ka don ngɔyen dɔ senfɛ Abdoulaye Touré fɛ bɛ kɛ sanga 11 nan kuma. O tɛmɛnen Mali le bɛ dɔ fara a ka wulikajɔ kan kɛrɛnkɛrɛn a ka jaratigi n'o Ismaël Kamisogo ye a fana jɔyɔrɔ bɛ bonya kosɛbɛ ni ɲɔgɔn sɔrɔ in kɔnɔna na a bɛna taa celu filanan sɔrɔ ka don sanga 20 nan kuma. Abdoulaye Touré ale bɛna a ka doublé sɔrɔ ka don n'o bɛ kɛ Mali celu sabanan ye ni tako fɔlɔ in kɛnɛ kan. An bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'o jaabi Saba ni Kanangolo ka taa Mali kanu na. Tako filanan wagati Libéria bɛna yɛlɛmali kɛ walasa ka ɲɛda kura yira maaw la. O bɛ ɲɛ u bolo ka d'a ka sanga 48 nan kuma u kun bɛna dɔ bɔ celu la Peter Putu fɛ nka o ma ɲɛ. O tɛmɛnen Mali le bɛna changement 4 kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ ɲɛ Dɛmɛ Mamadu Traoré n'a ka cɛdenw bolo ka d'a ka celu 4nan bɛna don Kalushi Nord-Flé fɛ n'ale yɛrɛ Libéria cɛden a b'o don a yɛrɛ kunna Fuseni Sidibe ka baara ɲuman dɔ tɛmɛnen kɔfɛ o tɛmɛnen Sanaba Keyita n'ale fana ye cɛkura donne a bɛna celu 2 sɔrɔ ka don ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi ye 6 ani Kanangolo ka taa Mali kanu na Mali jaratigi n'o ye Ismaël Kamisogo ye ale bɛ kɛ homme du match ye. Sunjali balo parce que an ka début donc début ɲɛna an bolo donc a bɛ mɔgɔ motivé pour la suite toujours bɛ ka mun fɔ an ka objectif ye final le premier match tɛ deuxième match tɛ hali bi an bɛ ka laɲini ye ka coupe in a ka to Mali la de mun bɛ n kun hali bi ka dɔ fara a kan hali bi parce que n yɛrɛ b'a dɔn n ka potentiel dan tɛ nin inchallah match min bɛ ka na ka dɔ fara a kan toujours viser plus haut n'Ala sɔnna Mali bi an bɛ dɔ fara a kan dɔrɔn fo final. Bon match kɔnɔ an ye fɛn caman préparé a caman ɲana an bolo yɛrɛ an ka laɲini ye mun ye ka se ka coupe in ta n'Ala sɔnna. Ni dolantan kun fɔlɔ kuncɛlen kucɛko ɲuman kɛrɛnkɛrɛn sebaya ɲɛnama sɔrɔlen sa sisan Mali kɔni ɲɛsinnen a ka dolantan bɔko filananw ma n'o yɛrɛ bɛna ni Guinée Bissau kɔda ɲɔgɔn na o ɲɔgɔn sɔrɔ bilalen don ka ni arabadon in kɔnɔ octobre kalo tile 8 san 2025 o bɛ kɛ stade Mamadou Diarra Achila Kulukorokaw fɛ. Hali bi Ala b'an sebaya dira an ka denmisɛnw ma ni de bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na Isa Sise ale ye wulikajɔ kɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Malawikaw fɛ yen Peter Mutarika ale de sugandira ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kura ye kalafili tɛmɛnen ka hakilijigin kɛ Peter ye Malawi mara san 2014 ka taa se san 2020 a ye président Lazarus Chakwera de ci kalafili la k'a si to san 85 la sibiridon maa bayirika bɔra ka taa présidentsigi ɲɛnajɛ la stade Kamuzu kɔnɔ Peter Mutarika a y'a kali k'a bɛ jamana bɔ dingɛ kɔnɔ ani ka yuruguyurugu kɛlɛ. Afrique du Sud lasigiden min bɛ Faransi MT3 o ka saya ogumu kɔnɔ min kɛra hôtel Yaté Regency de Paris la yen polisiw ka ɲɛmɔgɔ 5 de sera Paris yalasa k'a ɲini k'a dɔn fɛn min de nana ni nin saya ye. Major général Makshalala n'o ye commissaire provincial ye ale de bɛ o ko ɲɛmɔgɔya la wa u ni Faransi polisiw de bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Banbagatɔ ka denbaya olu sigilen don ka forêt kɔnɔ yalasa u bɛ se k'u ka firiya kɛ cogo min. Faransi premier ministre kura Le Cornu ale fana ye walan sɛmɛ bi tɛnɛ octobre kalo tile 6 Faransi présidency ka bataki kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Emmanuel Macron ye ale sɔnna ka premier ministre ka démission minɛ hali n'a y'a sɔrɔ a ka gouvernement kura sigili o tɛ tile 1 bɔ ka maaw ladɔnniya k'a fɔ san 1 kɔnɔ ale kɛra maa 4nan de ye ka nin jɔyɔrɔ in fa. ɲɔgɔn dalajɛba min kɛra Vatican taamadenw tɔgɔ la Pape Léon XIV ye a ɲini katoligiw fɛ u ka sugandili kɛ Ala ani wari cɛ ale ni sariya labatoli a n'a labatobali cɛ. Jama caman bɔra diɲɛ fan caman ka na nin kɛnɛ in kan ka maaw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲɛnajɛ in kɛra octobre kalo tile 4 ale n'a tile 5 tɛmɛnen. An balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn a ka filɛliko ɲuman na ka ɲinaw fɛ a ka to Advance TV sanfɛla la nin tele in nalen don ka wasa dama de di aw ma kunnafoniya hukumu kɔnɔna na aw k'an bɛn ka kɛɲɛ ni waati nataw ye. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes.
Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.